Zeyidu, e m'a dɔn e tɔɔrɔla sa. Don o dogo ne bɛ dusukasi de sɔrɔ ko ko dɔ bɛ ka kɛ ne wolodennin kelen na. Zeyidu, fɛn o fɛn mana cɛdennin sɔrɔ, o ye dakan ka baara ye. Nka Zeyidu, a ka gɛlɛn ka yafa ne ma dɛ. N den, ne y'i kalifa cɛkɔrɔba jamatigi la, sabu ne bɛ taa k'i to yan. Nka n bɛ n kali wolo joli la, ni o ye tiɲɛ ye, hali ni ne ni e ye san 100 kɛ ɲɔgɔn kɔ, Ala kana an faga ka sɔrɔ an ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ b'i taa yɔrɔ sago la. Ne bɛ taa yɔrɔ min na, min bɛ ne ɲɛ, ne t'o dɔn. Nka ne b'a dɔn dugu in kɔnɔ yan, mɔgɔ bi sɔrɔ min bɛ e ladon. N den, n y'i kalifa cɛkɔrɔba jamatigi la. Eh, Zaidu, i wulila? Ɔ na, na i sigi an kɛrɛfɛ. A b'i sigi wa? Awɔ, a bɛna sigi. Eh. Duguse, ne ko mun de y'i bila ka nin kɛ de? Duguse, e ye nin kɛ ka da mun kan? Ee Zeyidu, buna adamaden, buna adamaden k'i kunkolo b'i kan da la. E ye kuma min fɔ ani e tacogo, bɛɛ b'a dɔn k'i miiri e ka kumaw la. I talen kɔfɛ, i b'a dɔn cɔ min bɛ bɔ nin ko la. Tari de. Kosɛbɛ. Ah! Duguse, mɔgɔ si kana kule wulu bolo k'a ka magan. Kosɛbɛ. Hali bi n b'i fo i ka ɲumanyaw la ani i ka baara ɲumanw. Seyidu, e kɔni man ka foli kɛ o ko la. E ka ɲumanya min ne y'a kɛ anw ye dugu in kɔnɔ yan, ani i ka wale ɲuman, anw tɛ se k'e ye cogo si kojugu bolo k'anw b'e to o bolo. O man nɔgɔn. Nin ko in bɛ yɔrɔ min sisan, n bɛ wuli ka s'a kɔrɔkɛ fɛ yen. Saya bɛ se ka bɔ ko o ko la, fo k'an k'o ko lajɛ. Ci ɲama jɔlen na. B'i hakili to Zayidu la. N bɛ taa ka na sisan sisan. I b'i teliya Duguse. Zayidu. Naamu. A ka fisa. N bɛ yɔrɔ min na sisan, a ka fisa yɛrɛ yɛrɛ de. Baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ yen. I ka kɛnɛ yan? Baasi tɛ yen nɔ. A kɛra fama ye dɛ. O kɛra. Ɛɛ n kɔrɔ, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, dugu in ko bɛ ka gɛlɛya ka taga a fɛ. A fɔ tuguni dɛ. Ɛ n'a fɔra hali a ma mɛn, an bɔra ka boliboli kɛ dugu in jiko la. Pɔnpe ko ɲɛnabɔlen k'o sigi sen kelen kan. Diɲɛ don o don, mɔgɔ dɔw de bɛ mankan da la pɔnpe da la. O si t'a la kojugu ye. Pɔnpe kala de karila o don an kɔrɔ. Ɔ Anw yɛrɛ y'a lajɛ ka weleli kɛ walasa pɔnpekalako bɛ se ka ɲɛnabɔ. Minnu kan ka na o ko fana ɲɛnabɔ, olu y'a yira k'a fɔ ko fo kalo 2 ɲɔgɔn k'olu bɛ segin ka na. Nin t'an ka jiko gɛlɛyalen ye tuguni wa? Min bɛ ne yɛrɛ dabali ban, wagati dɔ tɛmɛna an tun bɛ taa an ka jiko ɲɛnabɔ fo dugu wɛrɛ de la. N'a ma ɲɛ an fana ta ɲɛnabɔra, an ye min sɔrɔ an t'o minɛ an bolo fila la, nka o fana filɛ ka ci an bolo nin ye. N'an ma nin dabila, maa kɛ man di k'an dɛmɛ dɛ. Nin kɔni nin ye degun wɛrɛ de nalen ye tuguni sa. Ayiwa, Ala yɛrɛ b'an fɛ dɔɔni o, sabula samiya sanji b'a fɛ ka bin. Ni o kun tɛ, a fɔ nin ɲani kun tɛna juguya ni kɔrɔlen. I b'o fɔ dɔɔni dɔɔni wa? Fali kɛlen ka di nɛnɛ, o bɛ bin ɲimi bilen wa? O tɛ bin ɲimi. Ji sanuma sɔrɔlen anw fɛ ka pɔnpe ji min, e ni Ala kɛ anw bɛ se ka kɔ in ji min bilen? Ayi, o kuma kɔni t'a la. Nka n kɔrɔ, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, i ye ko dɔ kɛ, ko mun ma bɛn. O ye ko jumɛn? E kun man ka sɔn cogo si la ka Zayidu bila ka taa ba fɛ yen nɔ. I ye kojuguba de kɛ nin ko in na. E yɛrɛ b'a dɔn, nin ko kɛlen kɔfɛ, maa si tɛ n'i tɔgɔ ɲuman fɔ, wa bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'i y'a kɛ ka da nata dɔ de kan, walima k'i y'a kɛ ka da juguya dɔ kan. N dɔgɔ, minnu m'a ɲini k'a faamuya, olu b'o fɔ. Nka ne ka Zayidu bila ka taa duguba kɔnɔ, n m'a kɛ ni juguya ye, wa n m'a kɛ ni hakilina jugu ye. Nkalon mana boli cogo cogo, da la fiyewu ko tiɲɛ mana wuli a bɛ ku a la. Zayidu, ne ye Zayidu ladon a cogoya bɛɛ la k'a yira cɛnin na ko n baden dɔgɔnin don. I y'a faamuya wa? K'a lamɔ o cogoya la f'a kɔrɔbaya la. N'i o nkalon to sen na, jeliw bɛ Zayidu tanu cogo di ni mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ ye min t'a ta ye? I ma min faamuya fana, ko dɔ de bilennen don duguma, aw ɲɛ bɛ sanfɛla la. O de y'a to ne ye Zayidu bila ka taa nin wagati in kɔnɔna na. Wa a taatɔ, n y'a f'a ye k'a jɛlɛya, Zayidu, i taatɔ filɛ cogoya min na, i b'a dɔn ne ni i kɛra ten de. Ne tɛ se ka ɲɛnamaya e Zayidu kɔ. N'i taara, i kana mɛn. N y'o de don a tulo la ka taga. N kɔrɔ dɛ, e bɔra ka kuma fɛn fɛn fɔ, e kelen de b'i ka tiɲɛw dɔn. E ma ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye o wa? Ne y'a bisigi cogo min na, bɛɛ lajɛlen b'a bisigi ta. I tɛ min kalama, fɛn min yɛrɛ ye ko in juguyama yɔrɔ ye, Zayidu tun bɛna juru don a yɛrɛ kan na. E ko cogo di? Awɔ, k'a yɛrɛ faga. O ko dogolen tɛ maa si la, bɛɛ lajɛlen b'o ko kalama. U ka muso in, Duguse, ani muso dɔ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, olu de kɛra sababu ye k'a nin kisi. Wa tɔgɔ tiɲɛ ani lagosili, o de kɛlen don i taalan ye bi. Ne kɔni bɛ min f'i ye, a lajɛ i ka segin kɔ. E ni Zayidu ɲɔgɔn ya? Zayidu ɲininkali to yen fɔlɔ. N'i y'a ye Zayidu bɔra, e de y'a labɔ. E b'a dɔn cɔ Zayidu ka wuli tilegan bilen fɛ k'a fɔ k'a bɛ taa ba ɲini, e m'a lasegin. Zayidu bonyana aw ka du in de kɔnɔ yen, ka tila ka mɔ du in de kɔnɔ yen. Bi Zayidu k'a ka sɛgi ni samaraw ta k'ale bɛ taa ba ɲini yɔrɔ la, e ma kɛ sababu ye k'o n'a hakili yira ɲɔgɔn na walasa o kana taa. Ne ko baasi tɛ Zayidu yɛrɛ la kɔni? Ka ɲi dɛ, sinon sabisa Zayidu sara, mais a sababu ɲuman donna anw na. Ne ni n terimuso bolila de ka taa sɔrɔ Zayidu y'i gulon juru la k'a b'a yɛrɛ faga. Mais alihamudulilayi, a kɔni filɛ so yen nɔ, mais juru nɔ de jalen tun b'a kan fereke la, o de kɛlen don ka sɔgɔsɔgɔ dɔw bila a la. Ne b'a dɔn ko Zayidu ni y'a ta ye, nka n t'a dɔn k'a ni ka gɛlɛn fo ka taa se yɛrɛ faga ma. Ne ma ko in dabɔ juguman kama koyi. Ne ko in dabɔ dɔn Zeyidu yɛrɛ k'a yɛrɛ dɔn ne ye jɔn ye. Zeyidu jigi ye e de ye dugu in kɔnɔ yan, o ni i muso to. Dugumɔgɔ bɛɛ ka Zeyidu labila, o bɛ kun Zeyidu ma, mais ni aw ye garikisɛ kelen tigɛ Zeyidu la, o de b'a faga. Ee, n bɛna min f'i ɲɛna, n'i tigɛrɛni dɔn k'a sɔrɔ i ma fɔlikan mɛn, i donsen fana bɛ yɛlɛma. Wa e ni ɲɔgɔnna caman de kɛlen don ka ne bisigiya walima muso t'u bisigiya k'a sɔrɔ o tɛ. Ne ni Zeyidu bɛ sigi don min na ka kuma, ne ye min fɔ Zeyidu ye, a yɛrɛ balolen don Ala barika la, a n'aw ka dɛmɛ. Ne ma Zeyidu labila ni juguya ye, ne ma Zeyidu labila ni kɔnɔya ye, ayi. Tɛ baasi ye nin ko la koyi. Zeyidu ni tu cɛla gɛlɛyali dɛ, o de bɛ ka digi Zeyidu la ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen. Ee, an bɛ min kɛ nin bɛɛ ye, an ka taa so. Ne nakunba ye o yɛrɛ de, i k'i t'i ɲɛ da Zeyidu kan. Ayiwa, Ala ka teli a ka ciden. Ne fana kun b'a la ka taga aw yɔrɔ de sisan sisan. Zeyidu, ne faamuya nin cogoya in na fiyewu. I ye nin ko min kɛ, a balila n na kojugu, nka Ala bɛ ko min na, a tɛ tiɲɛ. Zayidu, e taalen kɔfɛ, n'i y'i sigi ka miiri, degun, ɲɛnafin, tɔɔrɔ, a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne dusukun na. Wa ko min kɛlen filɛ nin ye, duguden bɛɛ lajɛlen ye ne bisigiya ni ko dɔ ye, k'a sɔrɔ ne ni e ani Ala de b'a tiɲɛ dɔn. Wa i taalen kɔfɛ, n ma n sigi dɛ, n wulila ka boliboli kɛ, nka n donna yɔrɔ o yɔrɔ ka se tiɲɛdalaw ma ani bɛlɛdalaw, u bɛɛ y'a yira n na k'a fɔ ko i ni muso t'u ka kɛla gɛlɛya min bɛ yen, ko gansan tɛ, ko dɔ bolonɔ y'a la. U ye tiɲɛ fɔ, i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Ka d'a kan, Sira ye kuma in ɲɛfɔ n ɲɛna k'ale y'i bila Ɛnza ka maminɛ npogotigi kɔ, bari ne ni Sunkalo ka kɛlɛ, Ɛnza tun jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Ale kɛlen k'a ɲininka, k'a ko n'ale ma ɲinɛ, ko Sunkalo delila k'a fɔ Ɛnza ɲɛna ko ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ, ko ne jigi ye tu de ye, ko ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka ne ni n ba bila ɲɔgɔn na, ko n'o kɛra k'u b'u sago sɔrɔ ne la. Ɔ, ko npogotigi in ko ko Ɛnza kɔni ma sɔn. Nin b'a yira k'a fɔ Sunkalo kelen baara in kɛ. Dibina lakari ye min ye k'a f'i ɲɛna wa, o ye tantigɛma de ye. Nka n'i si yɛrɛ sɔmina i ka ɲɛnamini fɛ, e kɔni ma hakili ma, i t'i sigi. O ye tiɲɛ. Nka e fana taalen kɔfɛ, ne ma se ka lafiya. Wa min ka di ne ye sisan sisan, wuli an ka taa so. N kɔrɔ, ma deli ka ban i bolo, nka n bɛ yɔrɔ min na sisan, ni n kun bɛ lafiya yan de. Wa n tɛ fɛ ka taa dɔ fara tuw ka dusukasi kan, a kana k'a kɔnɔ ko n ye ɲagari kɔrɔ bɔ a la. Ayi, o ti kɛ, sabula depuis don min na i taara, tuw ma lafiya. Dugu tilama fɛ, i bɛ wuli k'a sɔrɔ tu kelen pewu sigilen don, a bɛ ka miiri. Nka ne y'a faamuya min don, sanni n ka ko in ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ, n yɛrɛ ye tu bila. lafiya dɔɔnin sanni n ka kow dɔ ɲɛ sɔrɔ a ka segin a ka na nka ni e yɛrɛ bɛ ne kɛrɛfɛ i bɛ se ka n ɲɔni yɔrɔ dɔ la walasa an k'an teliya ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen na. Baasi t'a la. Awɔ. N'i ka kɔrɔfɔ mɛn i bɛ taa n bɛ kuma dugusen fɛ ɔ n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna n ko n bɛ segin ka taa so. Ayiwa Zayidu, i b'a dɔn n bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ko f'i ɲɛnafin. Kana hami o la. Nka n'i ma yɛlɛ n tɛ taa dɛ. N y'a mɛn kɔrɔ. N b'i kɔnɔ sisan sisan. Baasi tɛ. Wa n bɛna taa tiga dɔ jɛnɛ. O diyara n yɛrɛ de. Awɔ. Dugusen. Naamu. N b'i fo k'i waleɲuman dɔn. I ye ɲɛnamaya kura min di yan tuguni n b'i fo o la dan tɛ foli min na. I b'a fɔ i y'a fɔ cogo min i ni ne kɔrɔkɛ kumana min b'i fɛ i y'o fɔ a ye a ko ko ni n bɛ jɛn ko n ka segin ka taa du kɔnɔ k'ale tun b'a dɔn ko nin bɛɛ bɛ bɔ a la ko n'o tɛ k'ale tun tɛ n bila ka taa mɔgɔ min don a ye ne lamɔ ne b'a dɔn mɔgɔ sugu min don ko b'a tɔɔrɔ de n'o tɛ mɔgɔ kɔnɔna jugu tɛ ɔ yɔrɔ man jan ɲɔgɔn na ka tɛmɛ da la ka da ɲini dako tɛ mɔgɔ ko don i ye ɲumanya min kɛ n ye i ye jɔyɔrɔ fa ne ye bi ɔ ni ne tun b'a faamu cogoya wɛrɛ la ne tun b'a fɔ k'i ye ne ba somɔgɔ dɔ ye bari i ye ne ŋaniya dɔn ka sɔrɔ n ma n da waga k'a f'i ye Dugusen n tɛ yan bila wa a tɛ bɔ n kɔnɔ wa ne b'a dɔn ne Zayidu dakan ye min ye jɔn tɛ taa k'i dakan to i ye min kɛ nin ye i ta k'a ɲɔgɔn k'i ye cɛlasigi tɔɔrɔ n'a gɛlɛya kuli ala k'a fanga d'i ma ala k'i ni cɛ kan bɛn ala kana ka gwa fara gwa kan n b'i fo dan tɛ foli min na n tɛna fama i ma koyi ka tila ka yafa ɲini fɛ i ka yafa n ma n bɛ taa du kɔnɔ n kɔrɔ y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan n tɛ yafa ma koyi Zayidu wa foliko yɛrɛ fɛnɛ tɛ min de ka gɛlɛn ni dugusen ma n'e taara tiɲɛ don i kɔrɔkɛ ka ɲi a ŋanike ka ɲi nka mɛ cɛ tɛ du kɔnɔ fɛn ye dɛ ni tu taara ni da ni kan i k'a fɔ n ɲɛna ne yɛrɛ bɛ t'i ka minɛnw cɛ Zayidu i bɛ na to ne kɔrɔ yan baasi tɛ e ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo i ka du kɔnɔ hɛrɛ bɛ yen nɔ wa ko caman bɛ yen nɔ i bɛ lafiya o kɛli la n b'o dɔrɔn de gɛlɛya i ma kana t'i yɛrɛ ɲani ɲani bako ni fako miiri miiri la dɛ i jigi ka ɲi buna hadamaden n'i mansaw t'i kɔrɔ ni ala ye jigiya ɲuman nɔgɔya i ye ala fo i k'a barika da i ye tiɲɛ fɔ hali bi n b'i fo dan tɛ foli min na barika ka surun da la nka a tɛ fɔ waati bɛɛ i ni ce i yɛrɛ ye bangemuso n'i ye fɛn fɛn kɛ i b'o de tɔnɔ sɔrɔ n'i jɛn'a ma ne bɛ taa baasi foyi t'a la ala ka hɛrɛ k'i ye ami ami i ni baraji nse diyara n ye yɛrɛ awɔ k'a bɛn o la ami An tile. Nse, an ce. Awa, an ce. Nse. Tu dun? Tu taara tilelakɛliw fɛ yen koyi. O ka di kɔni? A ka di. Juguman fosi tɛ. Ayiwa. Aa, i tɛ ɲɛ n ma i ka ji dɔ di an ka min. Ayiwa, baasi t'a la. Ji. A b'i n'a fɔ minɔgɔ kun b'i la dɛ. Ɛɛ yiritigɛla kɔni o ni minɔgɔ tɛ ban koyi. O ye tiɲɛ. Ɛɛ ne kun nakun ye min ye. Ɛɛ e ko ne tɛ sira ɲini. Ayiwa baasi t'a la. Sira b'i bolo. Ɲɛma ne tɛ ka foyi faamu ko in tɔ la bilen. I b'a dɔn tu taalen d'u fɛ yen k'a fɔ ko ko in kɔlɔlɔ de tɛ ka tu la ta bali ne la. E ye mun jateminɛ ko in na de? Seyidu, ne y'a jateminɛ k'a fɔ ko in kɔlɔlɔ tɛ tu kɔ hali sisan, a bɛ bali ne la. K'a fɔ ko ni tigi ye nin baara duguma kɔni, a bɛ bali ne la. Nin ye nin baara sanfɛ de. Ɲɛma, o tɛ dalilu nɔgɔ o la dɛ. O b'a yira k'a fɔ a tigi y'i yɛlɛma ka kɛ kɔnɔ de ye yan'a ka se duguma, a ye dalilu in baara. Jamana in kɔnɔ yan, cɛ damadɔ de bɛ mun bɛ se nin baara in na. Wa i hakili la ko in ka nɔgɔ cogo o cogo, a ma nɔgɔ ten. Bari danfɛn o danfɛn n'o bɛ duguma, hali ka n'i yɛrɛ sɛgɛn, i tɛ se ka foyi tiɲɛ foyi na. Ɲɛma, i barika d'an kan dɔgɔkun kura nata ye, an ka jɛ an ka taa Babilen fɛ yen, an ka taa kuma in ɲɛfɔ a ye. Seyidu, n'i ko ten. O tɛmɛnen kɔfɛ, i bɛ kuma sira fɛ, i b'a fɔ o ye kosɛbɛ k'a ni ce, k'a ni ce. Ayiwa, n y'a mɛn. Baasi tɛ. Nka e bɛ fɛ ne k'a fo ka da mun de kan? A ye mun de kɛ i ye? Ɲɛma, n b'e fana ka foli ci, n b'o di dɔ ma, a b'a f'i ye. I bɛ sira fo n ye kosɛbɛ k'a ni ce a yɛrɛ ye. Ayiwa, n y'a faamu, nka n ma se ka nin i ka nin kuma in kɔrɔ de faamu. Baasi t'a la. Min ka di n ye bi yan, an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa fɛlɛ bɔ. Ayiwa, o tɛ baasi ye. O de bɛ e ɲɛnajɛ. Ɔ, o b'a to ko caman bɛ tɛmɛ mɔgɔw kan. Siga t'o la. N'Ala sɔnna a ma. N y'a faamu. Baasi tɛ. Aa, n'o tɛ ko in ye ne dabali ban dɛ, Seyidu. Min bɛ ka ne dabali ban ka tɛmɛ o bɛɛ kan, ne ba bɛ se ka kɛ muso jumɛn de ye dugu in kɔnɔ yan? Ne bɛ ka miiri nin de la. Ka tɛmɛ tu kan, ne ɲɛ t'o muso la yan. Baasi tɛ. Fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an k'an ka fɛnw labɛn yaasa yanni tile ka bin an ka taa fɛlɛ la. Baasi tɛ, n bɛ taa n ka bese ni n ka muru ta. O tɛ baasi ye. Sira ni yɛrɛ ye hali dibi la ne b'e bolo dɔn. E y'o dan cogo di? Ee, n'o dan cogo di wa? Kɔri baasi tɛ la? Baasi foyi tɛ n na. I b'a kan? Walayi. I tilala i ka baaraw la? Awɔ, n tilara. N ɲɛna yɛrɛ de. Walayi, e ɲɛnafinba de tun bɛ ne la. E yɛrɛ ɲɛnafinba de tun bɛ ne la. I ma dɔn i farikolo ka ɲi sa. Yɔrɔ. An k'o bɛɛ to yen sa. Ne nakun t'o ye dɛ. Ee, nakun wɛrɛ b'e la? Awɔ. Musow kɔni, olu ka kuma ye toden de ye. N'i ye dɔ ta dɔrɔn, dɔ kɔ bɛ bɔ. O si tɛ. Ee, a bɛna fɔ bi ta in y'i sɛbɛ ye dɛ. Awɔ, n sɛbɛ yɛrɛ de don. Awɔ, n tulo b'i la. I b'a dɔn, ne b'a fɛ i ka ne ɲini dilan yɛrɛ de la. Dilan na? Awɔ. Sira, o b'a yira k'a fɔ i furu wagati de sera. A ko in tun bɛ ne kɔnɔ a mɛnna, mais n tun bɛ ka saamɛ de. N'i ka kuma mɛn. Muso furukun ye ko dɔ de ye, n'o ye dilanko ye. Nka ni furu bɔra, a ma nɔgɔn dɛ. I bɛ degun o degun kɔnɔ, ne ɲɛ b'a bɛɛ la. Layidu di yan, ni n bɔra nin degun in kɔnɔ kuma o kuma, i ka ko bɛ kɛ sɛbɛ ye. I bɛ ka laɲini min kɛ, o bɛna kɛ ne yɛrɛ de ka laɲini ye. N y'a mɛn, n'i ko ten. Baasi t'a la. Ne ni ɲɛmaa yɛrɛ ye a boloda dɔgɔkun nata an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. I y'a fɔ cogo min, tu t'a yɛrɛ ma, wa ne yɛrɛ tɛ n yɛrɛ ma. Tuma dɔ la ni doni bɛ hadamaden yɛrɛ kun, n'i ko k'i b'a jigin, n'i m'i kan kari, doni jigin cogo tɛ ɲa. I bɛ taa n'a ye, mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka ta ka bɔ i kun. O ye tiɲɛ. An kɔni ye tagali bila dɔgɔkun wɛrɛ la. O diyara ne ye. I ɲɛnafinba de tun bɛ ne la. An ka taa so. Use, Zayidu taara? Awɔ, Zayidu taara koyi. A kɔrɔkɛ nana a nɔfɛ. An ye foliw bila ɲɔgɔn ma. Ɔ, u taara. Ɛ sinon duguse kɛ, ne bɛ ka Zayidu lajɛ cogo min, ko dɔ bɛ ne kɔnɔ dɛ. Ee ayi, Zayidu tɛ yan. Kana jɔrɔ ni Zayidu ye. Zayidu ye denmisɛnnin min ye, a ma ka di, a bɛ mɔgɔw bonya, wa mɔgɔw b'a fɛ. Ayi sinon ne tun tɛ n'o fɔ. Kabini Zayidu nana, i bɛ k'a lajɛ hinɛ ni makari min ye, i b'a dɔn ko dɔ b'e kɔnɔ ka kɛ Zayidu. Ayi duguse, ne tɛ fɛ foyi. Ala. Zayidu ye yatimɛ min ye, bɛɛ de b'a fɛ. Wa mɔgɔ man di ba. A ka di bɛɛ ye kɔni. Ji bɔ awɔ. Jamana o jamana cilen jɛnɛya. Ne tɛ ɲini dilan na bilen. Mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ? E kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta. A kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ. Ni muso bɛnna ni cɛ bɛnna i ka marifa saraka ye. Sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ, kɛlɛ binna an ka dugu kan. Ɔhɔn, a kana. I ka se i ka taafe bolo la. Maa si tɛ se masakɛ la. Dogolikɛla hakili la k'a kunkolo t'a fari fan dɔ. A tɔgɔ ye Asimi. Cɛw man kan dɛ. Ko mɔgɔ si kana jɛn n'a ye tuguni. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fɛ ne den cogoya de ka fɔ. Et j'ai compris. On doit arrêter la colonisation. Ne ma bɔ i fa kɔfɛ min m'i fa janfa. Wa ne t'a dogo i la. I denkɛ in, nka si t'a la. Wa i tɛ min dɔn, masakɛ tulo bɛ don nin na hali a tɛ mɛn. Sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi. Yelen fiɲɛ foroko barasɔn kanɛ. F'an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la. Ee, a y'o ko ɲɛɲini kosɛbɛ. An farafinw bɛ se ko caman na. A dɔ ye nin ye. A minɛ, a minɛ. Salam alaikum la famille, ne kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. N'o de fɔ ɲɛna, n ko tɛ san sɔrɔ ni jugu tɛ. Ɔ n y'a min ɲɔgɔn bɔ dugu la ten, tɔɔrɔ fari bɛ dugu ma. K'a fɔ aw ɲɛna, dugawudenya man di, maa min b'i dɛmɛ k'i kɛ dugawuden ye, i t'o tigi de sara sɔrɔ. Tɔngo Kulubali, n'o y'an yɛrɛ ka musokɔrɔba ɲuman ye, a ka hakilina min tun b'a la, n'a tun bɛ fɛ ka min réaliser, ni Ala ma sɔn k'an faga, fo Ala y'a don se bi, a ka kan ka kanubagaw fo k'i waleɲuman dɔn. Kanubaga n'o de fɔ aw ɲɛna, kabi 1000 abonnés fo ka na an bɛ mɔgɔ 120 000 de la, o y'aw de ka cɛsiri n'a ka timinandiya ye. Trophée sera k'a fɔ ko musokɔrɔba ka laɲini tun ye nin de ye. Ala kɔni ma sɔn k'an faga, an jɔlen ma sen kan bi fo nin laɲini sabatira. An bɛ Ala fo k'a fɔ Ala a ma a ni ce, a ni ce, kuma t'an da bi. La famille, 1 million d'abonnés, o trophée o ye or de ye. N b'a dɔn k'a fɔ k'a b'a sama ka se yen nɔ sɔɔni dɔrɔn. Salut. Ne ko aw bɛ ka kuma bamankɛ ɲɛlen de la wa? Gajɛkulu den Kulubali, aw bɛ ka kuma Barasɔ Kulubali den de la wa? Ko wolo kumajan ni si tɛ kelen ye. Zeyi Kulubali. Mamajigi ta ye Seyidu ye, ta ye Sulamini ye. Den ta subaga. Alhamdulilayi rabbil alamin, alhamdulillah suma alhamdulillah. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka da i kɛ kuma kan ani kɛ wagati la, k'a fɔ n ka abonné bɛɛ lajɛlen ye ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ. Yanni n ka don n ka kuma kɔnɔna na, n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na. Bi an dafara mɔgɔ 100 000 na, wa n dalen b'a la, n'aw ka timinandiya n'a ka farifoni ye, maa miliyɔn caman bɛ kɔfɛ ka na. Kanubagaw, an sigira Tɔngo partie 2 kuma de la bi. Film min bɛ yen nɔ, ni a diyara kanubagaw ye, n'u y'a lajɛ, baara in kɛli man gɛlɛ, lajɛli de ye baara ye. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo, mɔgɔ minnu y'a partager, mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ baara in kɔnɔna na. Kanubagaw, film in, an ye kalo 6 fo ka taa kalo 7 la, an y'o de k'a baara la. Dugu 7, an ye dugu minnu kɛ, dugu minnu cɛ ka jan ɲɔgɔn na yɛrɛ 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 kosɛbɛ, o ye timinandiya ani farifoni de. O kɛra aw de kama. O kanubagaw, an sigira aw kama bi. O siratigɛ de la, deuxième partie baaraw daminɛna. An ye partie dɔw yɛrɛ ta a la ka ban. Mais kanubagaw, sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kunmasuruku kan ja bulon den kelen tɛ bɛlɛ ta dɛ. Première partie baaraw gɛlɛyara kosɛbɛ, o ye gɛlɛya dan ye. Nka a mana gɛlɛya cogo o cogo, n'i y'i miiri kanubaga ninnu na, i b'i ka gɛlɛya bila kɛrɛfɛ k'olu ka nisɔndiya lajɛ. Kanubagaw, a ka d'an ye a k'an dɛmɛ deuxième partie baara la. Dɛmɛ bɛɛ tɛ wari ye, dɛmɛ bɛɛ tɛ sanu ye. Kanubagaw, a y'an dɛmɛ ni duwawu ye ani hɛrɛ caman ye. O siratigɛ de la, an bɛ fɛ ka kabako de lamaga deuxième partie kɔnɔna na. An bɛ fɛ ka fɛn dɔw récupérer. Walahi, première partie kɛra kɔngɔtɔ baara ye, nka n b'a dɔn deuxième partie la, cɛw ani musow bɛna tugu an kɔ a baara la. O siratigɛ de la, an b'an ka tunkarankew fo nin yɔrɔ in na yan, minnu ye faso in bila ka bulonda bila ka taa fɛn ɲini k'u bɛ segin ka na ni hɛrɛ ye faso la. Foli belebeleba y'olu ta ye nin yɔrɔ in de la. N b'an fa n'an baw fo, ka tila ka acteur kɔrɔbaw fo minnu farala an kan nin baara in na, ko kanubagaw k'u kɔfilɛ an na. N teri ye maa ye, n teri kana kɛ wara ye. Deuxième partie baara, an mago bɛ dugu 14 de la. Kanubagaw, déplacement b'a la, dumuni b'a la, post production, o y'a ta dama gɛlɛyaba de ye, acteurs fo ka taa se baarakɛla tɔw ma. Kanubagaw, a ye hakili to an na. A ka d'an ye ka fɛn de bɔ ka jamana in kunna wolo n'a ye, jamana min y'an lamɔ ka barika ani lakana k'o sabati an kan. An tɛ se ka sara kɛ ni foyi ye fo k'a yira a jamana tɔɲɔgɔnw na. O siratigɛ de la sa, n b'a dɔn cɛw b'an kɔ, wa musobaw b'an kɔ, minnu ma nɛgɛ u yɛrɛ la, minnu ma tigɛ u dalakanw na. O de la, an bɛ fɛ a ka fara an kan, n'Alahu taala ka jɛn ye. Deuxième partie la, publicité, dɛmɛ, hali ni chewing-gum den kelen de b'i bolo, o y'i ka dɛmɛ de ye. An ma jɔn foyi la, bɛɛ k'i se kɛ. Nin ye jamana ko de ye. Image in lajɛli ye lafiya min d'e kan, an bɛ fɛ a k'o lafiya segin ka na walasa filanan ka bɔ, a k'o y'aw ɲɛ na. An kɔni ye fitinin kɛ, nka an ka kuru ma se siyan ma. Nka an bɛ fɛ ka kanubagaw fana ka timinandiya lajɛ. O siratigɛ de la, n'i bɛ fɛ ka kuma an fɛ, bon, nɛgɛjuru sira min bɛna passer sisan, i bɛ se ka kuma o fɛ bonya ani karama kɔnɔna na. Aa, masakɛ fangatigi. Ne ka taa film ye dɛ. Ni kanubagaw kanu tɛ, ni jamana in kanu tɛ, ni baara kanu tɛ, kanuba in fanga montage kɛ kun tɛ nin mansin na. Maaw, a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara faga, o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo. Ne dalen don a la, aw bɛ fanga in sama ka taa fo partie 10 na. Ni sigara i bolo bɛɛ b'a sumuni ma tigɛ. N kanubagaw la, n b'aw fo, aw minnu b'a ka 20 20 ni 10 10 don forfait la k'an ka vidéo lajɛ. Ɔ kanubagaw, n teri ye maa ye, n teri kana kɛ wara ye. Deuxième partie baaraw, ne b'a fɛ a ka kɛ mansin wɛrɛ de la min tɛ nin fitiri waleya tɛ. An mago bɛ baarakɛminɛnw na, an mago bɛ appareilw la, an mago bɛ sontala ɲumanw na, n'o ye microw ye. Kanubagaw, a y'an dɛmɛ Ala kama, faso in kama, a y'an dɛmɛ bulonda kama, jamana in kama. Mali mago b'a den ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen la. Nin wari in a ɲɛci wɛrɛ tun bɛ ne min tɛ nin ye, mɛ ni tun y'a don o la ka nin to yen, kanubagaw, o tun y'a donnen ye a taa fu la. Don min na n ye fanga monter k'a ban, a bɛ disque dur kɔnɔ, n ɲinɛna saki kɔ. O y'a sɔrɔ an bɛ tournage na Jɛma. Kanubagaw, ka ɲinɛ saki kɔ gidɔrɔnda la, a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ. N taalen fo 3 kilomètres, n seginna ka na. N segintɔ, moto essence banna ne, n y'a kolonkolon 3 kilomètres. N natɔ, n bɛ kasi la. N ko Ala, ni nin kɛra fanga tun ne fɔ lahara, ne tɛ film bɔ bilen. Nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama, a bɛ ka k'aw de kama. A y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye. O don, mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka saki ta ka taa bila ne ɲɛ ko fɛn tɛ ka k'e kama. Ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen don fɛn na. Jamanadenw, an si kana kɛ jamana in jugu ye. Aw yɛrɛ b'a kalama, kurantigɛ ka ca bi kosɛbɛ. N'a fɔra k'i k'i sigi montage la tile 3, ni kuran nana ɛri 1, ɛri 2, i bɛ wuli. An mago bɛ gurupuw la. Kanubagaw, aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ, a y'o kɛ. Bɛɛ bɛ sara i kɛwale la, bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ i yɛrɛ ci la. Ni ne tun don, n b'aw fo, dan tɛ foli min na. A ye tɛmɛ ni fɔli ye. Jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto ko e y'a faga mun na? A ka kan o kana ɲini. Wa k'u sera a kuncɛyɔrɔ la sa koyi, kameramaniw k'a couper.